ne farma ko fanadi mara mu jabati atede bugu mawludu nyamali kali awnye fo asse an nima mawludu ka nga fete abe fete fo anya kada me sawonsa an bake on be kabam yele ma atede bugu la no asantan nani leni an ba fete an am sikol akadanye fo afa si so flani ne fla de ka so ko fa on de ka so gune balila abe mishida awma an ba nyana ma yala du sawonsa an fla ko an am rota misisan ela de la sisa sawonsa si so we mishida an ba nyana ma no am tanga na usa ka fe ko ke sawonsa an ba nyana ma la me ani gato ani fem sugube akadanye fo atafa mawludu kadanye mo tala be ka do ala mawludu kadi an ba nyana ma an gudigi mamadu sallallahu alaihi wasallam akadawi toy madame Jabate Ajita Traoré ya ko ni buramso de bora ka kuma sita mawludu fete bi koni on ma bashiala on woni fe mawludu fete bi kan an kunti bangere sallallahu alaihi wasallam kiti ne ma bay an ani son jari do ka yida abangi jarani ka yida do ni ma bashibarula be nga ko na ma fitiya sa o sa fami ira me ke on yare ga du ko na ala Jabate la ya fami be yira mi shibe faka to bulu be kera ta mi sida e wajuru bare ka ne shi wajuru la ko ga duje no ko ni brona e ma ko le ya ko ta wana peteli ka di on sa on ba ti ko da de ni sa on ba ti ko ni ko on ma fashi abdullah on wana ka da on ni sa on ba ti an ta ti na aye ni be malula an tuli jabaula na kan to tara sangana bo shina mi ni shifaka ambe zamen to bi islamé bebe invité ni la obina duni ka ambe bi nga wajuli ke ni la shi ne ya ko barka rodi on be to ila na yan no on be to bila yan anga mi triple ne maram tuwal madam ke takabo ambe mawdula ya taw sani mawdube ke ne ba to bi amba ke ala ko ala kra ko aw yere mana atete bugula ya anana anya so bugula atete bugula ya kabiri karata buguni be ye karata buguni polo de misiri amena Maria ya ka jama Maria ni do ani bay ani ba mi muso ulu ye quartier muso bela jelen fa ka nga do da kelen fe ka bo da kelen fe ka kalambulo sigi jalu bala be bala tiye be bala atete bugu mama be atete bugu la ka bela jelen wele ka fara kanga na kalanke ande kalanke fanante warta kalanke ke Joro me kere ambe juma usirana alhamdulillah rabbil alamin tanu mata ala ma chama go alhamdulillah ni mo ko nyuma soy anga ali ngami bende nanga kati je bela je anche kuma ni bela je ame molu fete ambe cheuta fete ame molu fini be bo atobiri be ga du fla de kona abirada Jabate la dame de Traoré kaso ya hawa gafure ale de ya farni me Jabate na fana ambe zame to bi awo ne we ya na feti be ke domi milibiti muso bebe bo kana ande umbe na anyero bena ambebe na kambolo do baraina ka langa nya joni sona ni du flying de sona ambe zame to bi dumi ngona ni farni be ira dumi ngona ule sona lutu nyake ka tiye ka poka tege na de bule ni juga ila ande be tege ne be tege ande gena kana ala na ka tan mabai ambe barikata ni du flying to bi be ku bara kuma chaman ta ko kuma chaman ta nyete sawota ambe mo ndu fede sawota ambe cheuta fede ambe mo nanye bishiru sora be dianye nanye waru sora be dianye nanye deme ere sora anga mitri to la be dianye no bora mishibe sanga dama anga cheuwe mitri sanga dama andoro te futira atete bugula
ni mawludu sera cɛ bɛɛ bi seko kɛ musow yɛrɛ fana ni min se kɛra min ye k'a daminɛ sini san na ka na sukoro san na ka na farini san na musow yɛrɛ b'u seko bɛɛ kɛ den wulilaw bɛ den alakira ko o tɛ kodeni ye alakira ko tɛ kodeni ye koba de don an bɛ dugawu kɛ ala ka halisa ala k'an jidi ala kana nafugi don an cɛ ala ka bɛn sabati an ka quartier kɔnɔ an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hamina ko finman n'a jɛman bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ala k'a nɔgɔya an ni ala k'u ka baara ko n'u ka kalanko ala k'a nɔgɔya ni e bana jabate ale yɛrɛ cɛsirilen bɛ kosɛbɛ an b'an ka fure fure baara bɛ kɛ ninnu fila de kan baara bɛ kɛ ninnu fila ni tuma découragé la dɔrɔn an tɛ taa ɲɛfɛ alhamdulilah rabil alamin o ka jelimuso de filɛ kuma la maleko de filɛ kuma la an bɛ dugawu kɛ an ye an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ni ye ɲinan ta yira ala ka san wɛrɛ fana ta yira ala ka denmisɛnninw ka kalanko nɔgɔya k'u ka baara ko nɔgɔya ala ka binamuso ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ka taayɔrɔ ɲuman di an denw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa ni de ye kuma ye ala kɛra ko o kodeni tɛ an ye dugawu ni bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ala k'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na ala ka sɔrɔw jidi ne kɔni bɛ ATT bugu la ne ma dɛsɛ fosi la ni sera mɔgɔw bɔra o b'a di yan ni sera jatigi tɔw bɔra o b'a fɔ ma dɛsɛ fosi la ATT bugu la o de ye kuma de filɛ nin ye ala k'an bɛɛ saga
قل إن كنتم تحبون الله نعم محمد أفوي نبني علىك حرف نعم نبني علىك الجنة نبني علىك النفل نعم نبني علىك كنية نعم فهم في حرفين أو مقبول إذا نبغون على برابين على الرجال نعم نو يجي فاتبعوني نعم أيتو محمد أيتو محمد نعم يهبكم نعم نو كلا على ذيك أوفي نو كلا على الجنة نعم نو كلا على الخير فويت تروني محمد صلى الله عليه وسلم نعم ومحمد يرنياتك على جه أبلغ لي خير نعم نياتلو لجه أمين يون نجنبي والما ما دو ما فميا سوني إسلام يا رتلو لجه ما مني كلا جرا ويولي كلا نيكلو دونولا ابن فوقو من جاء أم فكرة هذه ولا على مي أم كنياي أم فنا من فين بينغ بوكتمه kira ka seliji na kubeta iba isikira wana seliji ta bobo ibeta nini itai alisa bola kale sabo kumata ka mu farko basa bu barka bala kira daji wal ma ka khari ay ta tare kullaje ay bukhari ko na ay abu saw suray kira daji wal ma aka khari amade ga tunu du ko ka fi na ya to kuma ba ba do bolo ba wanu ya mi ne fa ba to ya ke ku fa bolo jo shi donc kira ile fan be de here sayyidina ali abada kan dondo ko sigile be kira fe uno kira be bolo la ni doina muso bana anna gere kira ay kira ka fini mine kira wulla ki ay fini bla kira yi aya mine shefana kira yi aya bla yi sigi na asabana dafa atara ulu ere shita do min kera be ko na filla ga kira ere ba do adabora ko min kam wadi temene mo imam ali ko ali min muso yi ala yi ni kan ni na ni wala yenge ka ni kira sigilo da yake ga da ko min kam ka fora ale nyana ko bana to min ba bulo na ba ka kire ya ko kira fora da fini fendo ko so do ako ko ni jila ko da ma ko bana to be kire Allah ale na ka kira ka fini na e kana fini ne bine ka kira ale bugal sabari tiga wa ka de tara no na yo ke jila ko buju ayo di bana to ma ko bana to jo asefla Allah sabiri kira ne biya ta ka laje aka fembele jine mo chuballa here ko konna ibn ayatuni ka fo riwayo konna la sahaba wo la ka de anyo ko chuga fana la tendo ka yira ka fo senti ka gelera do jitu wolo kira na no do ne ka wolo do ngoni ka jo seni mine ngor senti mine ngor ni konna la jitu masala ka toni bere jine na ki senti ta ne ngono ka ban ka so jimbe kira tigala amma ba fi Allah akbar o ya to karama ko ke yi ma mi ma jugum mi ye kira afa ba de se ya to ko bere ma yi ko ba fo am bere jine ngadanga ba wa mama no ka la fasanu tu ma tubi ya ustaz ma jana danga ko basa ko kira de se feye ibe fen de se fen ni baro fen min bisraka nasa no de fiye sabo ma ga kira nasa ko ka tar se hali kira sama to sabo ma ga Allah ka ko na be nyonga me bu ku bai tamala do ko ka ba se fla ko do ba ba tuntu hali ko ma se ka nasa ka ko kira de tamato ko na kada ala ya da di mo ma se ga fa ko tengena ya kile saba iba kasame ni kira tamana boka ita se noy me ate motivo na atenda faraka iba se noy o ba yira ela ka fo vraiment on me bi dola o shide te kira be ni bela jide o mara ka ke kira fe na so na ka ke kira fe ka andama ka shidin kira sira fo itala amba rasul ala mo fo qur'an kono suratul tauba kono da bismillahir rahmanir rahim surah ako surah ni kono wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin Allah aku kana kan ne ala aninga kira de jeyini wa mu'min mashi manga be ala jeyini ni makira ni be ala jeyini ibe kira de fara ala o kuma ne surah ala jeso ala ko ala aku wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu ukana ala anaka chidene jeyini ni mo be ko dana abani ala na ka kira so basabu ni ala ba be so na ya amani kira ala be mata ke ni ya ni ala be na kira ni kira ko ala ka so ala ko ba ke
basaba ala yɛrɛ ko to kira de o de la kira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wa alihi ana Allahu al-mu'ti wa ala al-qasi ala de bɛ dili kɛ ne Muhamadu de b'a kɛ o sura kɛ in kɔnɔ a bɛ munafiqu ni kafiribaw a bɛ olu kunna da a b'a fɔ olu de ye yen nɔ ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi kafir ninnu munafiqu ninnu u ma ɲɛ don kira la u ma ɲɛ don ne ala ka diinɛ la u ma ɲɛ don silamɛw la u ma bila ne ka diinɛ la ka bila kira la fa kuma min na ne ala b'a fɔ tan dɛ ne ala ani kira an kelen bɔ k'u sɔn ne ala ni ka kira kelen bɔ k'u sɔn fusamaciya kɛlɛ bɔ hɛrɛ dɔ bɛ yen sabula ale ala y'a di a y'a di ni kira sababuya ni kira kun tɛ ala kun t'a di o tuma n'an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ n'an ka b'a ɲini ala fɛ direct la ala b'o sababu di hadamaden si ma o sababu ye maa kelen min wele Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam fɛn t'ale de ni ala cɛ nka ni anw mago jɔra ala la an bɛna ale Muhamadu de fɛ yen ale b'a fɔ ala ye ala bɛ sɔrɔ k'a ɲɛnabɔ maa o maa n'i kɛra Muhamadu fɛ ala b'ale de k'i fɛ mɛ maa o maa ni e de kɛra ala fɛ k'i tɛ Muhamadu fɛ ala b'ale bana i la e m'a ye i n'a fɔ a damagara maa kunna ko min ka baara a fagara ala sariya de y'o fɔ ni maa min ye kira dɔgɔya ala sariya la i bɛ fa mɛ ala sariya yɛrɛ ko min yɛrɛ ta ye sariya n'o ye ala yɛrɛ ta ye ala yɛrɛ ni ala nɛnina ala ko maa min ye ne nɛni a y'a waju a k'a bilasira a k'a tigi kanda pour que a kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan mɛ ni Muhamadu nɛnina ko k'o tigila maa fa parce que Muhamadu ni nɛnini man kan o de la an bɛna ye o la k'a fɔ Muhamadu ni foyi tɛ kelen a da nana se o kɔfɛ Seydina Ali diinɛ cɛ ba ale ni cɛ si tɛ kelen wallahi ale ni cɛ si tɛ kelen kira de ko Ali ma a ko ya Ali la ya'rifuka illa Allah wa ana a ko Ali maa si tɛ yen nɔ danfɛn foyi tɛ e Ali dɔn fo n'a bɔra ala la o min y'i da ani ne Muhamadu ala y'i dɔnniya di ne min ma a ko n'a bɔra la danfɛn ti dɔn ne ko malikul huda masakɛ jugu minnu bɛ ni jinɛw tun b'a bolo jinɛ kafiru masakɛ in tun bɛ ka hali alijinɛ ni jahanama dilan a yɛrɛ ye a tariku ka jan kosɛbɛ ale ye mana da a tilelamaw ɲɛ la wa sabu a ye boli dilan nɛgɛ de la kuma lasurunyara ka nɛgɛ in bila so camancɛ la ka ema dɔ bila so seleke wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kini nɔma ɲɛfɛ kɔfɛ sanfɛ duguma mɛ ema in bɛɛ équivalent ye kelen c'est à dire u bɛɛ fanga ye kelen a ye boli jɔ camancɛ la donc boli jɔlen ninnu tɛ yen i b'a ye a tɛ lamaga bɛɛ dabaliya banna o don y'a sɔrɔ diɲɛ ma ma ɲɛ ye a ye boli min dilan de fana n'i bɛna don ale ka boli kan k'i bɛ taa ka boli bato a bɛ bagi dɔ de bin i tɛgɛ la o bagi dilannen don nɛgɛ de la bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni k'a fɔ n'i ye nɛgɛ kɔni gɛrɛ e ma la a b'a sɔrɔ donc n'i ye nɛgɛ in don i tɛgɛ la k'i bɛ taa ale ka boli fɛ yen ka taa ka boli deli o y'a ka ala ye ko i b'a ye a b'a fɔ k'i k'i bakarijan kɛlɛ parce que ni bagi in boli tɛgɛ la dɔrɔn kɔrɔ k'i yɛrɛ ka boli sɔsɔ a ka jan nama donc kabini i bɛ don boli bɛ commencer k'i bolo sama parce que e ma nin i b'a ye e bolo bɛ commencer ka taa donc o tigi b'i sinsin a kan a ye mana d'a ka mɔgɔw ɲɛna o waati la ten donc a teliya la mais ale bɛ kɛlɛ don min jinɛw de nana ka n'u dama kasi kira la k'a fɔ kira in na o tuma na anw sɔrɔla nin masakɛ in fɛ jinɛ kafiri dɔw de fana b'a bolo an dɛsɛr'u la an b'a fɛ i ka maa wuli maa min bɛ se ka taa o kɛlɛ an ye a ye taa tariku lajɛ cɛ kelen bɛ dɔrɔn n'o ye Seydina Ali a ka taa jinɛw kɛlɛ o y'a sɔrɔ kira yɛrɛ ye jinɛw kɛlɛ ka tɛmɛ o maa si tɛ foyi kɛ ko kira ma deli ka min kɛ Ibn Mas'ud ale b'o lakale ko don dɔ la ale ni kira bɛ ka taa de u nana se yɔrɔ dɔ ma ni maa min ko fɔ khawatimɛ ye nkalon ye i bɛ kun fɛ an k'an ka walamu sɛbɛn ala tɔgɔ de don jinɛ tɔgɔ tɛ min fɔra o de b'a kɔnɔ a b'a kɛ ka ɲɛ Ibn Mas'ud ko k'u sera yɔrɔ dɔ la kira ye fini dɔw ci a ye satumu dɔw ci ka tɛrɛ ci a ko Ibn Mas'ud ni i bɔra nin kɔnɔna la dɔrɔn ni min y'i sɔrɔ i kungo b'i yɛrɛ bɔ ale y'i jɔ yen kira yɛrɛ tɛmɛna a ko ale bolo kɔni tun b'a la muruma min bɛ ka bɔ kala fan bɛɛ fɛ sɔɔni kira bɔra kira nana a ko a ma ko jinɛ kafiri dɔ don ko murutilen don k'a tun taara olu ka kandali la donc kira sallallahu alaihi wa sallam ni k'i b'ale fɔ i bɛ dɔɔnin fɔ a la mais n b'a bɛɛ fɔ i ye nkalon tigɛ maa si tɛ se ka kira yɛrɛ bɛɛ fɔ i mana fɔ cogo o cogo i b'a sɔrɔ e ye min fɔ a la o ye dɔɔnin de ye hali bi a tɔgɔ o kɔ
bela jere kira yɛrɛ ka tamasiw la ni ko bɛ kira yɛrɛ fɔ a ka cɛɲa a kun cɛ ka ɲi ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan maa si tɛ sanga ni kira ye cɛɲa la yɔrɔ Yusufu ka cɛɲa bɛɛ y'o mɛn mais Yusufu kun tɛ sanga kira la wa kira kun bɛ cogoya min fana la n'i y'a lajɛ ko camancɛ mɔgɔ kun don a tɛ mɔgɔ janba a tɛ mɔgɔ surun fɛ nka riwaya b'a f'i ye ko n'i ye kira kun bila mɔgɔ jan kɛrɛfɛ o kun b'i kun jan k'a lajɛ ko camancɛ mɔgɔ mais n'a ni maa jan fana bɛ ka taama o kun jɔ b'a lajɛ e ko mana ye i b'a ye k'a fɔ ko camancɛ mɔgɔ fana i y'i jɔ mɔgɔ mɔgɔ y'i jɔ kira kɛrɛfɛ n'i kun tɔ k'a lajɛ donc o tuma na kira sallallahu alaihi wa sallam n'an k'an b'ale fɔ an bɛ an seko de k'a la an tɛ se k'a bɛɛ fɔ k'a fɔ o tuma na a balimakɛ n'o ye Ami Badara Ali munna a fɔra Badara Ali o ye Badiri kɛlɛ ko ye parce que Badiri kɛlɛ don cɛba saba fana bɔra o cɛba saba min bɛ fɔlɔ n'olu bɔra ka kɛlɛ kɛ Ali y'o cɛba saba in don olu de bɔra ka kafiri kun fɔlɔ faga n'o kɛra jatigɛ ka ɲɛsin kafiriw ma wa hali Haybara don fana silamɛw kira ye drapeau di maa fɔlɔ ma o taara ka taa Haybara kɛlɛ kɛ a ma se ka Haybara dayɛlɛ a seginna kan filanan taara cogoya la o don de kira ko a ka sahabaw bɛɛ lajɛlen ma ko sini n bɛna kɛlɛ drapeau di cɛ dɔ ma a tigi bɛ Ala fɛ wa Ala yɛrɛ fana b'a fɛ siga foyi t'a la Ala b'a tigi fɛ wa a tigi fana bɛ Ala fɛ a bɛ yɛrɛwɛrɛw lajɛ Seydina Umar radiyallahu anhu a yɛrɛ y'o fɔ k'ale ma deli ka silamɛya drapeau nege minɛ ka tɛmɛ o don kan parce que kuma dɔ de fɔra o de ye tiɲɛ nka a don drapeau dira jɔnni ma kira nana a ye ɲɛna kalakala a ma maa ye a nana Seydina Ali ɲininkali kɛ ko k'a bɛ so ko ɲɛdimi de b'a la kira ye Ali wele ka na a ɲɛdimitɔ in a y'a dajiri k'a la o la n k'i ma kira fan bɛɛ ye hɛrɛ kira fan bɛɛ de ye hɛrɛ wa kira yɛrɛ tɔgɔ fɔli dama dɔrɔn a bɛ hadamaden mago dilan n y'o f'i ye siɲɛ caman wa n bɛ segin o kan i ye nin kɛnɛ kelen kan an y'o mɛn an ka karamɔgɔ fɛ n'o ye Ismail Dramé Ala ka hinɛ la k'u to Madina aramukɛ n'a ye buteli kunu mɔfɛn min fɛ a y'a dɔn k'a fɔ k'a ye buteli kunu min kɛ a bolila ka na kira kaburu la a ma taa ɲini yɔrɔ jan kira kaburu de b'a kɛrɛfɛ a bolila ka na a ko e ya Rasulullah a ye Ala ka buteli in bɔra sabu i mana i daba kasi ni kira ye kana siga fiyewu Ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ mais ni k'i b'i daba kasi Ala yɛrɛ ye a bɛ f'i ye k'i titiri ma se o ma i bɛ segin i kɔ fɔlɔ i bɛ taa ta kira la n'i ka sɔrɔ ka na i bɛna ye tuguni a da magara musoba la n'o ye Seyida Khadija ba de an ka sabati wallahi diinɛ maabaw n'an y'o titiriw dɔ dɔrɔn n'o tɔgɔ fɔra dɔrɔn an jaabi tigɛ Seyida Khadija Seyida Khadija fatuli nɔfɛ Ala kira ye muso tɔgɔ wa i b'a ye an ba Aisha ale min ye kira ka muso mandi ye n'an bɛ k'o dɔn ko kira yɛrɛ tun b'a fɔ ma ko y'a fɔ bɛ yira n ka bilenmani Khadija n'a ka diyaɲɛ kira ye don dɔ la Khadija nana k'a b'i sanga ni Aisha n'a ka diyaɲɛ kira ye Aisha nana k'a b'i sanga ni kira ye o don de kira ye kɔnɔ da k'a b'i sanga ni Khadija ye kira ye fɛn dɔ a kɔrɔ la o don min b'a yira la k'a fɔ ko basaba a ko mun de la kuma bɛɛ kira bɛ ni a musokɔrɔ dafaro bilenmani mamutu kuma bari Aisha ye kabini Khadija ka kɔrɔ fɔ cogoya dɔ la kira k'a ma ko Khadija ka fisa a ko basabu Khadija sɔnna ale ye bamanan b'a fɔ banna ale la Khadija ka nafolo a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka diinɛ de dɛmɛ kabini nafolo b'a bolo fo ka n'a bolo lamoloya a y'o bɛɛ k'ale kira kan a ko wa Ala ye Khadija sɔn ale kira denw na ka muso wɛrɛ jɛ denw na o kɛ Khadija o de la Seyida Aisha yɛrɛ b'a fɔ ko ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabi misla ma ghirtu ala Khadija ko ale Aisha ma deli ka keleya kira muso si la i n'a fɔ a ye keleya min kɛ Khadija la a ko wa inni lam araha e pourtant ale ma deli ka Khadija ye ale kelen ni Khadija ma bɛn ale ye Khadija tɔgɔ de mɛn kira ma y'a ɲɛ mais ale ye keleya min kɛ Khadija la a m'o kɛ muso wɛrɛ ko basabu kuma bɛɛ kira dun bɛ Khadija ko muso min n'u bɛna Khadija nɔfɛ k'a to balolen Khadija kayane o terimuso n'u nana kira fɛ yen ci la kira tun bɛ girin de k'u mago tellement que Khadija ka bɔ a bolo tellement que Khadija b'a bolo cogoya min na donc kira sallallahu alayhi wa sallam n'an k'an b'ale fɔ an se ye min ye an b'o de fɔ a la an tɛ se k'a fɔ k'an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ nka nin kuma in na yanni an ka don mawutu kɔnɔ Ala yɛrɛ ye kuma kelen fɔ dɔrɔn an ka sɔn n'an ka baara kɛ n'o ye Ala de ko kuranɛ kɔnɔ baara bisimilahi rahmani rahim annabi awla bil mu'minina min anfusihim a ko ne kira ne Ala ka nabi ɲuman
n'o ye muhamadu ye muhamadu ka kan muminu na muhamadu ka dura bɛ muminu kan ka tɛmɛ u yɛrɛ kan muhamadu sago min b'i la i yɛrɛ sago b'o t'i la muhamadu e kan ka sɔn ka min kɛ muhamadu ko la i ka sɔn i ka sa muhamadu kun i ka sɔn i ka dɔgɔya muhamadu kama i ka sɔn yɔrɔ bɛɛ ka da i ka muhamadu kama mais kana to fiyewu e k'a fɔ k'i b'i sago ta k'a fɔ k'i bɛ muhamadu sago ɔ n'an y'o de ta k'o lajɛ o sɔrɔ kɛnɛ ka baro tɛmɛna o kan i n'a fɔ o dun k'a tɛmɛn'o kan i b'a ye kuma caman anw b'an sago ta an bɛ kira ta de la an denw ka d'an ye ka tɛmɛ kira kan an furuɲɔgɔnw ka d'an ye ka tɛmɛ kira kan an ka duw ka d'an ye ka tɛmɛ kira kan or que kira dun ko maa si tɛ limaniya aw la hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi fo ne muhamadu ka diya ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ka tɛmɛ i den kan ka tɛmɛ i fa n'i ba kan ka tɛmɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kan ni maa dɔ sɔrɔla dugukolo kan walima fɛn dɔ sɔrɔla dugukolo kan k'o ka di e ye ka tɛmɛ muhamadu kan ko k'a bɛɛ k'e nin bɔra alijinɛ la wasa ala mago t'a si la e bolo de ye ala bari b'a bɛɛ la fo k'a sɔrɔ ni kira ta bɛ ka bɛn yali est ce que anw bɛ kira fɔli min k'an da la k'a ka d'an ye tiɲɛ la an dusukun na sera ye wa donc n'an y'o jateminɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ caman bɛɛ bɛ an jɛ dabaliba ye mun de ye kira ka di anw ye nka yani kira yɛrɛ nana ni fɛn min ye ka n'a di an ma fɔlɔ o bɛ anw bolo dara wa dimanche tɛmɛnen a ye kɔrɔlɛ jigin misiri kɔnɔ kalo kalo dimanche bɔra a bɛ kɔrɔlɛ kalan misiri kɔnɔ hali sisan bɔra kɔrɔlɛ kalan na misiri kɔnɔ nka yani kɔrɔlɛ yɛrɛ bɛ anw bolo cogo di kɔrɔlɛ min ni kira nana n'a ye an ma kɔrɔlɛ min n'o de ye anw ka diinɛ yɛrɛ boloma ye a katɔlɔgu y'o de ye n'i bɛ fɛ ka fɛn fɛn ɲini diinɛ kɔnɔ i bɛ kɔrɔlɛ de lajɛ n'i ye kɔrɔlɛ lajɛ i bɛ se k'a faamuya ko n'i b'a fɛ ka kira yɛrɛ jogo dɔn seyida ayisa o de fɔ a ko khuluquhul Qur'an ko ni maa b'a fɛ k'a dɔn kuran muhamadu yɛrɛ jogo kun ye mun ye i bɛ kuranɛ de lajɛ n'i ye kuranɛ lajɛ o tuma i mana min sɔrɔ kɔnɔ jogo ɲuman na o bɛɛ kun ye muhamadu la nka yali anw ye diinɛ kɛ cogo di bi anw ye diinɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ manamana ko ani kulonkɛ tan tɛ anw bolo ala ka diinɛ baara la diinɛ bɛ se ka lase ni fɛn o fɛn ye o tan tɛ anw bolo i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala a bɛ an lajɛ o kuranɛ kelen kɔrɔ a b'a fɔ an ɲɛna k'an lafaamuya walasa an k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ in na an mana kulonkɛ kama a ko bi ba'da bismillahi rahmani rahim innama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bayna an-nas wa takasurun fil amwali wal awlad a k'i k'a dɔn diɲɛ misaliya n'i b'a fɛ ka maa min b'a fɛ ka diɲɛ dɔn ko diɲɛ misaliya ko ni maa min bɛ fɛ ala k'o d'i ma k'i k'a dɔn diɲɛ ɲɛnamaya tɛ dɔ wɛrɛ ye fo n'a kɛra tulo ani manamana fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn n'a kɛra diɲɛ kama a bɛɛ manamana ko a bɛɛ kulonkɛfɛn a bɛɛ nafa t'a si de la k'a fɔ ko adamaden i kan k'i ɲɛsin a ma ala b'an bali de an k'an ɲɛsin diɲɛ ma n'i ye du jɔ diɲɛ kɔnɔ fu b'i bolo du t'i bolo lahara ka ɲini ala fɛ hali bi ala ka kira kanu ala k'a sabati an dusukun kira kanu ala k'a sabati an dusukun an b'a ɲini ala fɛ min fɔra daminɛ la hali bi ala k'a ka ɲɛ hali ɲinɛ sara ye ala ka jɛ ne bɛna waati bila dɔɔni wasa mɔgɔ la telefɔni min na o ci dɔ ye n bɛ t'o la an na kala segin ka na o tuma na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o taa ni ka segin nɔgɔya bɛ so dɔrɔn de bɛ segin